Assalamu alaikum. Sidiki Jawate, aka Jawate Ba Music. Na folibe Mali tiena musona demiseni makoroba be munbe Mali kona munbe Mali koka. Yao dogoni na uka jilide manga. Et comme vous le voyez, je suis dans ma voiture. Mbora. Kuma chaman kofe. Ko chaman kofe. Nye miri dans ma tête. Nye décision dont t'as un kungolo kono. Nye décision dont t'as un kungolo kono. Ani ni moko ba do kumana. Haklimaya konnala ya irana ka fo ni haklina mintani haklina mwe jamana choya kama shuna je sors ka nini bien bella jelenfe ko bene Sidiki Jabate ni mogo che kono doni gasila kambe mangana Nibe yafa dili bien befe ni mintado ma mintado et plus encore pour donner l'exemple à mon frère Iba Ibrahim Sissoko Iba c'est mon grand frère. Faut tout ce qu'on change. Minkera. Kateme. Et ce qu'on bali. Et ce qu'on bali. Mais, Minkera ne Sidiki Jabate là. Ne Sidiki Jabate. Fanini munu kerane là. Banini munu kerane la neni gamo bela jili koko be sabi jiyo kono ka kerane Sidiki Jabate la ne fiya fara ama ala ani kira kama kwa ala ni kira kama ni ya fara bela jili ma daiman ni somo be ni be kwa ya fara kwa mais ne be yafa dili fait en vidéo kaira jiyo kono bi foite o foite labani ala tate kwa foite labani ala tate ka fenso ka jamaso ka togoso ka nafoloso ni beko fe ne ma foyi di alama amu foyi di alama ko ala ko ka di alama ko ala ni kenyi ala ka ni beke e ka ala di ala ka yafima te eti ya fa alama do ma vraiment ne ko ni ne yorom na bi rankin de no ga ni si ni John Shima Mali tuga kono j'invite tout le monde à faire le même exemple. Mani ni ala fe mani ni ala kira fe ala ya dusuni dian suina vraiment bi ya falen do bela dilema be ya falen do befe ya falen do bema bi ya fadili befe wallahi ni fenke mina entre flaben go be plus principalement mon frère Iba grand frère Iba Minkera ne ya fara bema wane be ya fadili fa shuna ala insire ne be ya fadili ife ka ya fadili befe qui on est ensemble ala kam tout
jamana cogoya kama ka bɛn arafa wagati ma an mago tɛ foyi la foyi yafa